An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de bɛ bɛn kunnafoni lɔsɔtuma bɛ bi bɛ tali kɛ ntɛnɛn na dɔ farancɛ daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazara san kalo 7 o ye juillet kalo ye bi o tile 19 de ka bɛn 2021 san ma. Farafinkɛlaw bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ seliba kalo la bi o tile 9 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1442 san don de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ sibiri tɛmɛnen in na lakanabaliya kɔni o kɛra Bamakɔ fan caman fɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la. Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na bi da bɛ maaw ye sunɔgɔtu ye o kɛra so ye wulikajɔ taara dozolakaw fɛ ka yɛrɛ ka fu bɛna maraw ka lakana boli fantan ni bɛɛ lajɛlen kan o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la. An ka jamana kɔnɔna na bololabaarakɛla minnu bɛ yen n'olu ye dilanlikɛlaw ye bɛnkanisiɲɛw communiqué kɔnɔna na ko gɛlɛya taara ka ɲɛ solu ma kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la. An ka jamana kɔnɔna na ɲɔgɔndan minnu tun bɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala ka fɔ lawali karamɔgɔw ni jamana ɲɛmaaw ye k'olu ma ɲɔgɔn faamuya o kɛra so ye examen kɔni ka se k'olu b'o dɔgɔkɔrɔ ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasoma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na lakanabaliya min n'i y'a sɔrɔ n'a waralen bɛ ye jariwala tigilamɔgɔw ka wulikajɔ min talen bɛ ka ɲɛsin mara ma o kɔni kɛra sababu ye bi sigida lakanatɔnw n'o ye dozolakaw ye olu kɔni wililen bɛ nin waati in na ka yira k'a fɔ lakana kɔni u b'a sabati fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. An b'a lɔn k'a fɔ dɔgɔfɔnya in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ sibirido la walajugukɛbaw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Pogo marabolo dugu min bɛ yen n'o ye tosumaka dɔ ye ka taale bɔnɛ nin na fɔ a ka foro kɔnɔ o waati kelen kɔnɔna na tujɔnaw kɔni o kɔni sabatilen bɛ mara ninnu kɔnɔna na bi min ye dozolakaw ye olu kɛ kulu lakana kɔni kelen bɛ k'o sabati fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bi ka yira k'a fɔ bi olu kɔni tɛ se mankan kan ma tɛ se ka taa bin u ka sigidaw kɔnɔna na. Pogo marabolo kana dugabu ale mara kɔnɔna na fo ka taa bila yɔrɔ min wele ko dɔngali u kɔni kelen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma bi na ka wulikajɔ ta ka taa se kurumari taw fo ka taa bila ɲɔnɔ kɔfɛla yɔrɔw la wulikajɔw kɔni kelen bɛ donsow fɛ ka yɛrɛ ka fɔ bi wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ ni bɛnɲɔgɔnya min kuma tun bɛ sen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɔrɔtora ko basigi kɔni e ka dɔn olu b'o ɲini ka ɲɛ su ka mara de ma. An b'a lɔn k'a fɔ wulikajɔw kɔni kologiralen bɛ nin waati na seli ɲɛkɔrɔla la kunun ko u ye wulikajɔ kɛ ni ka larawaliba ta ka ɲɛsin mobili minnu bɛ bɔ Bamakɔ kɔnɔna na ni ka taa ɲɔnɔ n'u ye pɔn tɛmɛda ma. An b'a lɔn k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛ kɛ dozolakaw fɛ ka mobiliw sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ maajugu b'u kɔnɔ walima i ka dɔn k'a fɔ maramafɛnjugu bɛ sɔrɔ maa minnu kunna ka yɛrɛ ka f'i bɛ don mara ninnu kɔnɔ o kɔni tɛna kɛ bilen. Donsow y'a yɛrɛ k'a fɔ olu mɛnna sa ka wulikajɔ kɛ ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ka yɛrɛ k'a fɔ fɛɛrɛ balile ka se ka tigɛ ka se k'u lakana u ka sigida la n'a ma ɲɛ k'a fɔ bi lakana kɔni k'o kɔni kelen bɛ maaw bɛ kulosanga ni waati bɛlɛ kɔnɔna na lakana tigɛ kɛ ka tila ka yɛrɛ ka f'u bɛ don n'u ka forow cɛ k'o tɛna kɛ kɔni k'olu kɔni balonne to yen. Sigidala ma caman kɛ fɔ la bi ko dozolakaw u bɛ wulikajɔ min na bi k'o de bɛ lakana sabati mara ninnu kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ jamana in basigi na ɲɛta bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ. N'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ seli bɛ ka se wulikajɔw bɛ ka kologira bi na lakanabaliya sababu ye Bamakɔ kɔnɔna na sibiri sufɛla fɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 waatiw la cɛ dɔ a bɛ baara kɛ ale Bamakɔ la a ka wariw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan wariw b'a bolo a ka sakosi kɔnɔna na k'a bɛna taa ni wari ye seli musakaw bɔlen kɔfɛ a la a bɛna fɛɛrɛ balile tigɛ a ka wari kɔni ka se ka taa bila i ka dɔn k'a fɔ a bila yɔrɔ la. Kuma min na a b'o la marifatigi dɔw de y'a kunbɛn maa naani boɲango ka marifa dala ni ka wari minɛ na ka taa kuma min na n'o kɛra cɛ in kɔni a bɛna ɲini ka k'a la hakiliko ye o kɛra sibiri nɛgɛ kanɲɛ 22 waatiw la. O tɛmɛnen kɔfɛ marifatigi dɔw tilala sanmɛ sira kan ka wulikajɔ ta u bɛ mɔgɔw kɔni larawuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka maaw bololafɛnw ni kolon daraki u tora wulikajɔ la sanmɛ bara kɔnɔna na ka taa muso dɔ a n'a cɛ ka taa marifa kɔni da olu la u ka sanu min kunnafoni na ko n'i ye sanu in lajɛ ko sanu in tun bɛ taa fɔ kilo 1 boɲango la ka sanu in kɔni daraki ka taa n'a ye fo nin yɔrɔ in na taamabɔ simabɔ ɲɛ foyi kelen ma sɔrɔ a la k'o waati kelen to sen na u tilala ka wulikajɔ kɛ zɛrini kɔnɔna na salon dɔ bɛ yen o salontigi yɛrɛ tɔgɔ ye ko Ana Kulibali ka na se ale ka salon ma marifatigi dɔw o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 4 waatiw la maa 2 boɲango u bɛɛ lajɛlen tɔgɔla marifa b'u bolo ka na maaw sɔrɔ salon na musolakaw
ka yiru la ka foko bala yele ga telephone bo jona jona ka di ambala ka fo salon tigi ale ke gora ka telephone ko ne ka singa shora ka fini yoro ka yira ka foko le ka telephone be charger la su o ko ne ngera we ma chama be kulu bala yele ka telephone menu na ambala ka fo wati kele ko na anga la kana baro ni azoro genre muna kado musula kado ale tumbe ngolo gla bara wala yoro inai ale re somina ale fana ka telefoni ni ko bo yoro jamana ka yira ka foko ale fana ka telefoni tabulo man nunu goni ni wala nke wati mina we telefonu mena ko fe ka tola sagi mimbe ni asoro no salon tigi yira ka sagi ko tani ka tani oye ma do bora ka maganchi ka faye zumbe jama frenda ya yira ka fubu tugu no fe do kala ka yira ka foko marafa bubulo kamina fura marafa bubulo dama ma chama yi ko segi ko o ko ngira so utara foni yoro ina ulu masoro ni wati kele ngona na lakana bobe mununu zalo langa jamana kona na fere balele de kanga tige ni na nywana ukasego bali ni selinya ko la usira sansa ni lada de ko dugo de ke femi anga jamana yi basigi ni lafiya bena kono choko mina ala kanga jamana basigi namborai ambalaran ka fo sibiri don shufela fe nega kay mugan watula kana se nega kay mugan kele watuma mi telemani bolawe ulu yera wuli ka doka nega free doka o kera radio oxygen dala ya ambalaran ka fo ko telemani bolado ale ka telemani e ka do bale bulu yero telemani ma chama bi telemani de sanka kla ka da buli bawma na be wele ko americain telemani bolla bi ta buli ka wari soro la kan e ta di ma dongodo o telemani de tora telemani bolla imbulo foto gola do ka fola ki ka na ka tume sunana a faranyonga bado wala mai na ke telemani barakela do nana ka fay ko clé data mitani yoro ina kana ale sno ba to tundo ay moto clé do ma foni yoro ina o tarani moto e moto ma soro wale reta do ma mi re moto clé minale la do côté kuto kola uliga do ko nin kera o ko fe moto ma soro ma mi tay moto no bi moto dali ma na bita bulika dairi ma nyina na o ya ira ka fo lete machido na te o ya menene ka datugu adla ka taka so mbala juma do o dongele telemani bola bala ile ufanga faranyonga ni kaseka nyini takanyesi moto me moto insoro moto me no TVC ambalona ka fuye moto insoro uye moto nyi mami mbolo uye wuli ka joka ni katale no fe ko nyamagoro kado kata kuna foni du ka soka fo ko moto mimbe kado ka fo karsa bolo ko moto nyi oluka moto de wa moto inshuena de mami na no yera nyina ko ale moto isa do bolo wa mugani fla ni telemani la wa kemeni ko san wa mugani fla machamanga fola aire sudi mami na no ko ni kera telemani bola ko ni nyom famia ko ni mbla senga mambe no ka moto shuena uye musula kai yirima jo uye kuna fonda ale male de ka soroka nega juruchi chai maka faye kone ko moto soro wa mugani fla na ni moto emika war segima mamina no kera telemani bola ko ni ubena ka yire ka fo na ko ni nana ni moto dama uba yire mena zo bulo fen sambani zo bala yele kele utoro de la sibiri do nega kanye mugan wati ula ale ni moto ko ni tora belemele na ama seka na moto yira jona ulu do me moto don musola kan yire na sirada la ya wele telefone na aka na dama abishinga ka war meneti ka moto to yini ka segi mamina na ale toro la ka bi munu zalo ke o wati kele ko na ale ko ni miki ye ko bo telemani bola bala yele bi ka tete mena ale ka keta ukan o yoro ni be muso ko ni ya isanga te muso no ubi ka ma telefone de la muso ko ale ma ko karsa i jore i jo ale ko yale ma ye client de wa ko awo ijo ale girina tika tla ka tanye fe telemani bola were o yoroni be o snaga giriga shamati kwa be na ijo anye dama moto fliga boli o ko girina ka te ko zo ka gen ka mununu zalo bala yele ke anyere bu no fe ko sen fe ka ko jitemine atara do bolo ko na utara tika daka na ka tika bla shu bla yorola ala yake anana ku fe ka fuye na ko keratan ukata na ipolisiso la no kera akonya bido ka mama mine nembe abike so e ko bla no tenulu ya bonani na wasoro jama frenda bi ni kana kenye nga ala ka kela nye kuma na dama u beso na nga kuma ma u ya ta moto ko feni ka tadi la kana ba u ma u yoro ni bela jelela ma chamanga fula telemani mbola ula ko ni nywana chamambe be telemani violu chamambolo u ba mena de ni ku ka dairi manyina na kaso yake shweni manuye nga do be klaka do bara ingona na kata gelata ka nyeso wole ma zodo bita gelata ka nyesuma ko wuli ka jambe senabi ne jamana nyama ma wuli ka joka fusira dana nu ye mama mene e ka do ke taflan chetiga ambe dugo ke mama beni wole utaka nyasi buda dama de uma ala ka fura bora kelinga bala yele ka woro nyema namburai ambalona ka fo communicato ale kiriblo kona na dogo franya ngona na megansian ya ira ka fo kulu kwani yoro do be yoro ngwani ulu blale mbe yoro ina kamini sanga o kofe ko setiki donné we sans jouer ko de na wuli ka jokke ka sebe fura bo yoro ina ka yoro ina ka ire tay ka surata te ulu toro kiri de la fana njote kiri la kiri blo nyema we ulu ka manyema do menene ko ulu black kasula ya saka nembe le pratique dama uga kulu nyema ba le ba nyefwanye angalame de togo Mamadou Sangare je suis le secrétaire adjoint an ye gɛlɛya dɔ de sɔrɔ kaburu do kɔrɔ min bɛ an dala i masi kɔfɛ i masi ni centre islamique ni ɲɔgɔn cɛ mécanicien minnu bɛ kuru kɔnɔ ye an n'o ye mécanicien ye an groupement de an ka ca ni mɔgɔ 2,000 de kɔ ye an ka ca bin kɛra an ka de an ka garage tun bɛ quartier kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu nana yɔrɔ in na u nana vers 85 jama ka ca yɔrɔ in na yɛrɛ k'a fa artisan na
a kɛra Sensari organisation CVV 99 communicatif de y'anw sigi ale de autorisation d'a ma an k'an sigi an sigilen bɛ o sigi la an nana wuli papier nɔfɛ an taara ɲinini kɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ ta ye yɔrɔ ye an nana ye k'a fɔ mɔgɔ ta tɛ yɔrɔ papier b'an bolo kɔsa in na u nana k'u bɛna ko ɲagami an bolo an minnu ye association ɲɛmɔgɔw ye an ma sɔn o ma yɔrɔ in anw de aborder don o ye fɔlɔ ye filanan an ye enquête k'a kan fɔlɔ o enquête papier bɛ yen mɔgɔ ta tɛ kaburudo fana de don kaburujuralaw bɛ taa ye hali sini an bɛ ka ne yɔrɔ cili min kɛ mɔgɔ minnu tun b'an ka gɛdɔrɔnda la olu wulilen kɔfɛ kɛnɛ bilalen san joli nana ni papier dɔ ye k'ale ka titre foncier bɛ yɔrɔ in kan k'o titre foncier date ye 2003 ye bon anw n'u bɛ yɔrɔ in kan ka kɔn ye o ye filanan ye sabanan ye min ye a ye titre foncier min yira titre foncier in commune 3 de don an ka fɛn in a bɛ commune 4 de kɔnɔ an ye maire kuma ɲɔgɔn maire ko vraiment nin ye commune 4 ye ale de y'anw sigi nin t'anw concerné sanzu côté dɔ min fɛ a ye yen kɛ san tɛmɛlenw na a ye dɛsɛra yen de la a ma place sɔrɔ yen o commune 3 ye an n'o de gunnen bɛ ɲɔgɔn na donc le fait que a ma place sɔrɔ yen o kɛra kiiri caman ni mobilisation caman de ye polisiw bɔli min kɛra o la a ka ca siɲɛ caman ye donc kɔsa in na donc a nana yɛlɛma an ka côté de kan u bɛ ka min fɔ sisan k'a fɔ ko kiiri kɛra an ma kiiri kɛ yan dɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna u bɛ k'a fɔ ko kiiri min kɛra an ma wele association président dɔrɔn de welela o la a bɛ na waati min na natɔla accident kɛ sira la moto la a nana ɲininkali kɛ ko non k'a ma bɔ k'a reporter a ma reporter dɛ u y'o de fɔ a ye ale tagalen sisan 2 jours après on nana ni papier ko non ko jugement kɛra k'an ka mɔgɔw ma na ko kiiri jara sanzu la an ko an ma jɛn n'a ye an ye appel kɛ cour d'appel la appel kɛlen cour d'appel la cour d'appel mɔgɔw fana ko ninnu y'a bila yɔrɔ min na k'olu tɛ se ka tɛmɛ yen an kun ye appel wɛrɛ de kɛ an b'o jaabi de makɔnɔ na u nana ni convocation ye tuguni ka na di an ka association ma an nana k'an b'o de lamɛn sisan an y'a yira u la k'a fɔ anw bɛ yɔrɔ in na an ka ca ni bɛɛ ye ka jamana yɛrɛ sigicogo jateminɛ k'a fɔ ko jamana bɛ se ka taa nin cogoya la fantanw ka tɔɔrɔ k'a di faamaw ma anw de fɔlɔfɔlɔ y'a ɲini a kana kɛ an y'a sɔrɔ an m'a sɔrɔ yen mais an nana papier min présenté na u tɛ kelen ye commune 3 de b'a bolo an bɛ commune 4 de kan juge d'instruction o de ye u ladon k'u ɲininka min mana bɔ a b'o lataga min mana bɔ a b'o lataga an ka mɔgɔw nana k'an nana ka na soutien kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ an ye association ye artisanw de mais ko in a dibi ka jan a k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'a dɔn u ye miliyɔn 10 u y'o labila anw ye association ye k'an k'a minɛ ko k'an makun ko an k'aw to ka se k'u ka yɔrɔ in kɛ n'a sɔrɔ o ta yɔrɔ ye o b'o kɛ yan an taara ka ɲinini kɛ tuguni u tilala ka na ye k'a fɔ miliyɔn 10 tun ma proposé dɛ miliyɔn 15 de tun proposé ra wari yɛrɛ dira min ma o de y'a 10 proposé anw ye n'a sɔrɔ tiɲɛ don u ta yɔrɔ u b'o kɛ yan k'a fɔ a ye nin minɛ a ka makun an ka se k'an ka baara kɛ anw de ka bɔrin b'a kɔnɔ san ju ka bɔrin t'a kɔnɔ dɛ an kɔni dalen bɛ sariya la a bɛ se ka kɛ sariya de m'a faamu sisan procureur kumana an fɛ ale kelen de kumana a y'an nadon salle kɔnɔ ka kuma fɛ a kumana et puis ale bɔra a y'an piéger a y'an minɛ k'an don fɛn kɔnɔ k'a fɔ ale bɛ se k'an bɛɛ datugu sisan ale de kelen kumana a kumakan mɔgɔ wɛrɛ kumakan tɛ jɛ ale de ye faamu a kumakan bɛ jate n'o tɛ a ye kuma min fɔ n'a tun ye kuma di mɔgɔ wɛrɛ ma a tun b'a faamu mais ne bɛ min ɲini faamaw fɛ u ka ko in ɲɛɲini janfan de don anw ye fantanw de ye an m'a dahirimɛ ɲini an bɛ mɔgɔ caman de balo an ka ca yɔrɔ in na fana dɛ mɔgɔ kelen kama u se ka na ni jamanaden dahirimɛ tiɲɛ cogo di se wɛrɛ t'an ye dabali t'a ye ala de y'an seere an jigi b'o de kan ale min ka se ka bon ni faama ninnu bɛɛ ta ye an y'an jigi sɛmɛ ale la a ka hakili ɲuman di faamaw ma min dabirila ka d'u ma u k'a dayɛlɛ pour que u k'a faamu bin kɛra ka 100%. an balɔden k'a fɔ nin tun bɛ tali kɛ mamadu sangare la u y'a fɔ cogo min na mɛ ni sugu nɔfɛ tɛ min ye fɛɛrɛ bɛ ile ka se ka tigɛ ka bolo ka hakɛ kɔnɔna na ala ka ka jamana bilo sira kan n'an bɔra ye zona reporter kɔnɔna na olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ɲaman bɔn yɔrɔ min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ ni communiste kɔnɔna na Bamakɔ mara yɔrɔ na ni ɲamanw tun bɛ cɛ ka taa bɔn ye k'u tɛna jɛn n'a ye bilen o kɔni kɛra sababu ye k'o baaraw bali ɲaman bɔnna dɔw bɛ yen minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ka baara tɛ dara ɲaman cɛ kan olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko communiste mairie k'a ma jɔ a jɔyɔrɔ de la u taara mairie dukɛnɛmaya la o kɔni kɛra mankan caman y'u fɛ juma don o ko kɛra cogo jumɛn de la min ye maa dɔw ye olu b'u hakili da ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn. an ma se a baasi ma fosi la comme ɲamanton yɔrɔ t'an bolo fɛ commune yɛrɛ kɔnɔna la ni kuma diyara n'a yɛrɛ a bɛ mɛn k'a fɔ ɲamanton yɔrɔ tɛ Bamakɔ kɔnɔ mais commune 6 ta juguyara mun fɛ kunun 10 heures an welela zonal directeur direction fɛ aéroport mɔgɔw ye ultimatum lancé an ma ko ka taa a daminɛ kunun sɔgɔma la ka taa ɲɛfɛ ka taa donna nataw la donc ɲamanbɔ interdiné zonal porteur et territoire bɛɛ anw ko an y'a kuma mɛn maire ka mɔgɔ minnu tun bɛ réunion fana la an y'a fɔ maire ka délégué ɲɛna a kana fɔ maire ɲɛna comme ɲamanton yɔrɔ t'anw bolo anw nana ɲamanton yɔrɔ o ka yira na ne yɛrɛ bɛ ɲamanbɔ fana bɛ a bɛ san 18 an ka balo b'a la an ka fɛɛrɛbɔ b'a la an ka fɛn bɛɛ b'a la dépôt de transit yɛrɛ si commune foyi tɛ commune 6 donc o n'a nana u b'a nɛgɛ u b'a fɔ a ye taa an bɛna yɔrɔ labɛn ka di aw ma
tara aéroport yɔrɔ dɔ jɛra k'an ka ɲaman population ti mairie dɔn o bɛ anw de don donc ni ɲaman tora min ka da la o bɛ an wele o tɛ mairie wele. Bamako bɛɛ bi n b'o fɔ mairie da la yan u b'a lamɛn ɲamanbɔyɔrɔ bɛ commune bɛɛ la n'o y'a fɔ a bɛ fɔ o ma ko dépôt de transit n'i taara Omnisport da la i bɛ olu ta bɔyɔrɔ sɔrɔ n'a fara u b'a cɛ u bɛ taa bɔ n'i taara Lafiyabugu u b'a fɔ Kulu n'i taara yen i bɛ taa sɔrɔ o ɲɔgɔnna caman mais communauté n'a bonya bɛɛ maire ma se k'ale espace kelen d'aw ma anw baw ka ɲaman bɛ taa bɔ yɔrɔ min na aw de ko k'a bɛ saniya fɛ a ko k'a bɛ lakana fɛ o sani i ka dɔgɔtɔrɔso jɔ i tɛ saniya kana fɔlɔ. Ni ko bɛ tali kɛ jamancɛla dɔw minnu bɛ n'olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye jamanko yɛrɛ la sabatili kɔ ni tiɲɛ dɔw ka sira u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ a ko yarabi ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ sini dama an bɛ don seli kɔnɔna na ni seli bɛna se san o san polisilaka minnu bɛ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ siraba yɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ka ɲɛmaaba ye Adama Kulubali u bɛ perewatigɛ dɔw di u bɛ ka mun ni mun de kɛ seli labɛn ka ban Adama Kulubali b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Anw fɛ ko kura tɛ nka san o san seliw masurunya na ani san yɛlɛmaw masurunya la an bɛ an ka disposition dɔw ta dugu kɔnɔ min an t'a ta kɔrɔlen jour ordinaire tɔw la donc o hukumu kɔnɔna la an ka service a ye labɛnni caman kɛ labɛnni fɔlɔ ye mun ye an ye an ka mɔgɔ minnu bɛ taa sirada la an ye caman fara o hakɛ kan o fana u yɛrɛkɛlen don dugu kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la sira dɔw bɛ yen wajibi don disposition ka ta olu la a bɛ komi n'i y'a ta Tour d'Afrique la sisan k'i bɛ taa ɲamana o sira échangeur dilanli bɛ a sira kan n'i y'a jateminɛ fana sira wɛrɛ fana tɛ yen ka bɔ Tour d'Afrique la ka taa ɲamana ni o sira kelen tɛ ka fara logements sociaux minnu bɛ ɲamana kɔfɛ k'o jama fana fara a kan ka fara dugutagalaw kan donc i b'a ye ɲamana sira in a degun ka bon kosɛbɛ donc o kɔnɔna la an ye disposition dɔw ta yirimajɔ sugu la donc don o don an bɛ mɔgɔ kulu dɔw bila ka taa yen n'i y'o bɔ yen i bɛ gɛrɛ sugu masurunya na surtout suguba ta ou bien sugu fɛn o fɛn bɛ ni sirabaw bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw fana bɛ yɛlɛn sira kan donc o kumana la an ye o fana jateminɛ an ka mototigiw fana bɛ boli la sirabaw kan olu bɛ yala yala dugu kɔnɔ siraba belebele ninnu kan n'u ni embouteillage bɛnna yɔrɔ min na u bɛ jɔ o ye embouteillage kɛlɛ ni embouteillage banna u continuer u ka patrouille fɛ donc siraba belebele fɛn o fɛn bɛ dugu cɛci i b'a sɔrɔ équipe de patrouille bɛ a bɛɛ kan moto senbɔlen b'a la mobiliw fana ka patrouille bɛ yen. an baladan k'a fɔ nin tun bɛ tali kɛ Adama Kulubali la polisi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabako koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale y'o ɲɛmaa ye a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ seli yarabi ala la ka timɛ ko ɲuman yira na min ye faraɲɔgɔnba minnu bɛ k'a kɔnɔ na k'a bɛɛ lajɛlen kunjɛ hɛrɛ ni baden n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ bi an ka kalanko kɔni paraw bilala ale kunna ko kura kosɔn kɛ lakɔli karamɔgɔw tun bɛ wulikajɔ la k'a yira k'a fɔ k'u ka article min n'i y'a sɔrɔ n'o ye article 39 ye o min tun taara fanga fɛ min ye furaɲɛla fanga ma ɲɛmaw nani kɔfɛ ko yɛlɛma dɔw donna ni bɛɛ kɛra kelen dama k'i ka dɔn k'olu bɛ to kɔfɛ lakɔli karamɔgɔ y'a yira k'a fɔ min ye ɲɔgɔndan minnu tun kan ka kɛ n'o examen ye k'u tɛna sɔn a ma o kɔni kɛra sababu ye dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na dɔw tun kan ka kɛ o yɛrɛ ma se ka boloda kuma t'a tɔw ma an baladan k'a fɔ Ismail Fane ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an ye ɲininkali kɛ Ismail Fane Ismail Fane kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Ismail Fane ne centre d'orientation professionnelle de coupe et de couture directeur Yirimajɔ. Ismail Fane an ka jamana kɔnɔna na ɲɔgɔndan minnu bɛ yen ni olu kan ka sigi sen ka san o san ni o ye kalandenw ka ɲɔgɔndan ye a waatiw yɛrɛ fɔlen kɔrɔ kɔ nka ko kunkan kura wɛrɛ bɔra ko kɔnɔna na tuguni o ye kunkan jumɛn. Datuw dilen kɔfɛ k'a daminɛ BT ni DEF ni BAC ni IFM ni PT agropastoral donc ni bɛɛ dati de kun dira an ka ɲɛmɔgɔw fɛ tɛnɛ tɛmɛnen n'o tun bɛ bɛn le 12 ma ka taa bila juma tɛmɛnen na le 16 juillet n'o ye nin kalo o tile 16 ye donc a kun bɛ daminɛ tile 12 ka taa bila tile 16 la o kun ye BT santé i b'a ye k'a fɔ o ma se ka kɛ maître ko k'u tɛ noti bila ka di u tɛ taa examen saliw kɔnɔ u tɛ examen kɛ k'a sababuya kɛ u ka article 39 menacera kura ye tuguni ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye minnu ye chance sɔrɔ k'u denw bila privéw la i b'a ye k'a fɔ privé y'a ka programme kɛ k'a ban pewu olu b'a examen dɔrɔn de ma kɔnɔ dɔrɔn ka examen kɛ minnu denw bɛ publicu la n'o ye gouvernement ka écolesow ye i b'a ye k'a fɔ olu ka programme a bɛɛ bɛ ka dabiri k'a ta k'a d'u ma k'a ɲagami k'a ta k'a di denmisɛnninw ma kelen a filanan
a grève ne bana boboli ba cayara public kunna kosɛbɛ. Or ni examen dun bɛ kɛ national le don a bɛɛ sujet kelen ni donc kɔrɔ ko minnu denw bɛ privé la olu bɛ avantage sɔrɔ ka fantanw to minnu denw bɛ public la o kama an bɛ mun fɔ parents d'élèves ye a y'aw miiri a denw ka avenir la maa si kana na fɛn fɔ ye bɔli kuntan wɛrɛ fɔ ye ni école ko kuma tɛ i b'a ye k'a fɔ ni waritigi minnu bɛ yen olu bɛ k'aw mara o denw fana bɛ tila ka na aw mara siga yɛrɛ tɛ o la an dun ka impôt de bɛ ka kɛ ka ninnu balo u denw ka école fana sara an bɛ se ka sɔn cogo di ka an sigi an bɛ tila ka dunun ni tɛgɛrɛ ta k'a fɔ olu ye u tɛ tila k'u kɔfilɛ an na ne bɛ mun ɲini parents d'élèves fɛ an k'an fara ɲɔgɔn kan an ka bɔ an ka fara école karamɔgɔw kan cogo min na solution ka sɔrɔ école karamɔgɔw ka ko la an denw ka examen ka se ka kɛ privétigi minnu fana ye juru ta banque la k'u ka école ka essayer k'a bila sen kan ni tɔɔrɔ bɛ bɛɛ lajɛlen de kan n'a fɔra ko gouvernement école publique tɛ examen kɛ o kɔrɔ ko privé fana tɛ examen kɛ waribaw de dun fana sarala u ye donc a ka kan an parents d'élèves an bɛɛ de ka fara maîtres kan ni ko in na cogo min na solution ka se ka kɛ nin baara in yɛrɛ a gɛlɛya bɔra fan jumɛn fɛ ka na examenw bɔ u dɔgɔ kɔrɔ ni problème ba bɛɛ bɛ article 39 ko in de la INTM ko y'a laɲini kɛ maa o maa bɛɛ k'a fɔ ko aw ye catégorie kelen a ka saraw ka se ka kɛ sara kelen ni ye école karamɔgɔw lajɛ i b'a ye k'a fɔ olu ka article 39 olu y'a essayer ka fɛn dɔ laɲini kɛ gouvernement fɛ u ka sarako la mais INTM ta mun filɛ nin ni juma tɛmɛnen ni sugale o ko ta dala k'o don dala k'a yira k'a fɔ ko grille salariale bɛɛ ka kɛ kelen ye kuma lasurunya la INTM ye laɲini min k'a fɛ ka o sabatiya bon o mun sabatilen filɛ nin sugal fɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ degun ye école karamɔgɔw ma parce que a bɛ komi n'a fɔ olu ka article 39 bɛna bila kɔfɛ n'o dun kɛra kow ma ɲɛnabɔ fɔlɔ donc an bɛ mun ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ nin ko in u kun ka to fɔlɔ examen kun ka tɛmɛ u ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni nin ko in ye fɔlɔ école karamɔgɔ dun y'a yira k'a fɔ ko INTM bɛ wuli ka jɔ min na k'a bɛ fɛ k'olu ka article 39 de kɔ kari o dun kɔ karilen filɛ nin donc o b'a yira k'a fɔ an parents d'élèves an kana n'a fɔ k'an bɛ nin to école karamɔgɔw dɔrɔn bolo n'a y'a t'u bolo a bɛ kɛ an denw de la parce que an denw tɛ ka taa école la denw tɛ ka kalan niveau t'u la ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye an ye dɔ kɛ kuma na ten an ka wuli an ka hakɛw ɲini k'a ɲini an ka faamaw fɛ ala jati kama u k'u kɔfilɛ fantanw na école publique u k'a don da la ne yɛrɛ ye privétigi ye dɛ an bɛ ka taa sira mun kan école publique ko bɛ ka ban mali in kɔnɔ maliyɛnw aw jigi bɛ fɛn o fɛn ka maliko la bilayi ne Ismaila Fane ko ka t'o sɔrɔ parce que ko bɛɛ basé éducation de k'a fɔ parents d'élèves ye ni seli tɛmɛna an bɛna welewele da bila u ma an k'an fara ɲɔgɔn kan ka publique dɛmɛ an privétigiw fana an ka wuli an ka se ɲɛmɔgɔw ma an tɛ foyi fɛ n'an denw ka kalan tɛ nin kun bɛ tali kɛ Ismail Fane na a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana kalanko yarabi ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'o tɛ ni kalanden jamana min kɔnɔ o jamana dɔnni o bɛ ntanya wa ni dɔnni tɛ jamana min kɔnɔ o jamana taɲɛ bɛ gɛlɛya ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Nelson Mandela farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale tɛ maa dogolen ye e k'a dɔn ale tɔgɔla kalanso dɔ b'an ka jamana kɔnɔna na kalanso in juillet kalo tile 18 o ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min n'i y'a sɔrɔ o bɛ maaw hakili jigin ale la ka kɔn u ɲɛ kalanso in kɔnɔna na olu ye fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ye a ko kun kan Nelson Mandela yɛrɛ ye jɔn de ye Kadiatou Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn Nelson Mandela a ye mɔgɔ ba hakilika de motiver à travers le monde k'a dɔn k'a fɔ ko san 27 dibi la o t'a to diɲɛ ka tuni la ni cɛba in de y'o yira donc k'a dan o yɛrɛ ma o ye leçon de ye ne bolo parce que an ni Afrique du Sud an lieni de don 1962 a nana yan a nalen président Modibo o y'a sɔrɔ o de bi fanga na a ye Nelson Mandela kunbɛn k'a tɔgɔtɔ k'a fɔ ne ni e de ye kelen ye Mali bi i dɛmɛ pour que ka apartheid k'a kɛlɛ kɛ Mali bi dɛmɛ pour que discrimination min bɛ diɲɛ kɔnɔ farafinw ka fara ɲɔgɔn kan e dusukun ne dusukun bɛɛ ye kelen b'i dɛmɛ o dɛmɛ kɔnɔna na a ye min kɛ a ma dogo en 96 a nana yan a bɔlen kaso la ka kɛ président ye a nana yan Alpha ka tile o de Alpha ye ni école in tɔgɔ da la bonya bɛ bonya masegi bɛ donc fɛn caman de b'an di ye donc ni maliyɛnw ye Nelson Mandela ladege kuma banna o ni kun bɛ tali kɛ Kadiatou Traoré la a y'a fɔ cogo min na Nelson Mandela farafinna kɔnɔna na diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale tɛ maa dogolen ye ko n'i ye kolokuru filɛ ɲama kan a ye dɔ natimiya ka tɛmɛ a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilila sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ n'a ye jalaji min ni digi sɔrɔ a ka ɲɔgɔn ko suma polosi lafasali tɔn min n'o ye CNRD ye olu tun y'a yira k'a fɔ bɛna baarabila dɔ kɛ nka k'u ni ɲɛmaw bɛnna fɔla o kɛra sababu ka ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ye
o kumatigi ye maa min ye Abdulaziz Dambele do an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye adjudant de police Abdulaziz Dambele, membre du Synergie. Sɔgɔmada in na an tɛ basi la, an kun ye préavis an ka baarabila minnu boloda ka ɲɛsin an ka faamaw ma n'o ye an ka laɲini dɔw ye, laɲini 7. Ala barika la laɲini 7 an y'an sigi an ni faamaw kumana, an ni faamaw kumalen an ye nisɔndiya sɔrɔ a kɔnɔ. Donc n'i ye nisɔndiya sɔrɔ a kɔnɔ a ka kan hɔrɔnya ni danbe kɔnɔ i tun ye mɔgɔ minnu lasigi k'a f'u ye k'u k'i kɔnɔ n'i wulila don o don u ka tugu kɔ a ka jɛ a ka baara bila ɲɔgɔn fɛ. Donc ni aw kɔntanna o point ninnu na a ka kan a ka na u ɲɛfɛ tuguni ka segin ka kɔntarandi k'u ye jɛlenya kɔnɔ k'a fɔ k'a ye laɲini minnu kɛ bɛn kɛra a la. O de tun ye an ka sɔgɔmada in na bɔli ye ka na an jabala la n'o ye jeunesse ye. Donc an nana o de ɲɛf'u ye ka point ta kelen kelen k'a ɲɛf'u ye ko bɛnkan sɔrɔla an n'an ka faamaw cɛ. Donc an sigilen don k'a point suit fɛnɛ n'a sɔrɔ a bɛ taabolo ɲuman na ou bien n'a sɔrɔ a bɛna kɛ wagati min na. An kun nana o information de di sɔgɔmada in na. Nin kun bɛ tali kɛ Abdulaziz Dambele ni tun y'ale ka ye a y'a fɔ cogo min na an ka jamana yarabi ala ka bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye musolakaw muso minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ fura baaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya pharmacienw olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka baaraw kɛcogo yɛrɛ kan kumatigi tun ye maa min ye Alimatu Jalo da ye kuma min fɔ o filɛ. An ka nin lajɛrɛ a kun ye ka pharmacien musomanw ani pharmacien bɛɛ en général k'an fara ɲɔgɔn kan san o san an bɛ nin fɛn kɛ pour que an yɛrɛ ka formation continue ka kalan kɛ parce que n'an bɔra école ninnu na a ka ɲi toujours mɔgɔ ka na ka dɔ fara i ka dɔnniya kan et puis pour que an ka se ka dɔn an bɛ baara min na orphelins ye fɛnɛ. An ka association in créera en 2004 a mɛnna dɔɔni. An ka association in na an bɛ denmisɛn minnu ni bangebagaw ta yan na ni cogoya t'u bolo k'u ladon an y'olu de fara ɲɔgɔn kan an b'olu de ladon u ka ca an bolo olu denmisɛnninw an ka baara fanba ye olu de ye k'olu dɛmɛ. Min bɛ ne bolo o de ye k'a fɔ halisa an ka hakili to denmisɛnw na. Denmisɛn dɛsɛbagatɔw caman bɛ surtout insécurité nana jamana kɔnɔ denmisɛnninw yɛrɛ kɛra mɔgɔw bangebagaw ni denw farala donc denmisɛnnin ninnu caman bɛ yen nɔ cogoya t'u bolo an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ pour que k'u ladon. Filanan bana cɛjugu min nana n'o ye covid ye an ka solution sɔrɔ covid kɛlɛli la vraiment k'a lajɛ min bɛ se k'a to a bɛ nɔgɔya ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o de y'an ka laɲini ye. Ni kun bɛ tali kɛ Alimatu Jalo a y'a fɔ cogo min na u bɛ baara min na bi an ka jamana kɔnɔ na yarabi ala k'a bila ɲɛta minɛ kɔnɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye député min y'a sɔrɔ Mamadu Jarasuba ye ale y'i ka dɔn k'a fɔ foli kɛ bi Mali kɔnɔna kɔ kan ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko RPM maaw u bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u tɛgɛ di furancɛla fanga ma ɲɛmaaw ma sisan ko basigi de lafiya an ka jamana kɔnɔ na ani an bɛ seli min hukumu kɔnɔ na ka taa se bi arafa ye Mamadu Jarasuba ye kuma min fɔ o filɛ. Ne ye Mamadu Jarasuba ye ne ye jolilakɛ ye mais bi n bɛ CNT la n ye jolila député kɔrɔ dɔ ye seliba ni ala sɔnna ma tarata ni a ma seli ntɛnɛn ye arafa ye donc o hukumu kɔnɔna la silama jɛkulu bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka diɲɛ an ka ala barikada a ye bi don min se an ɲɛna bi ala k'an ka dubaw minɛ dubaw ni ala k'a minɛ an ka jamana ma taabolo t'anw ni jamana nin dɛ jamana nin a ka suma a ka dan bɛɛ ye bi an bɛ dubaw kɛ jamana ni ala k'a suma an bɛ dubaw kɛ jamanadenw ye minnu bɛ ka jamana lakana fana n'o ye sɔrɔsiw ye an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini an bɛ dubaw k'u ye ala k'u kisi janfa ma ala ka tɔgɔ ɲuman d'u ma min bɛ se k'a to vraiment an ka jamana b'a kun kɔrɔta sini lafiya ka na ɲina simiya in na simiyaji a ka se ka fɔri yɔrɔ caman na bɛɛ ka sɛnɛ kɛ i ka yɔrɔ la ala k'o kɛ an minnu fana bɛ yen n'an ye jamana kɔnɔdenw ye bi min b'an kan o ye insécurité ye min b'an kan o ye coronavirus bana nin ye salon a y'an bali iji la ɲina a y'an bali iji la bon an bɛ dugawu kɛ ala k'a ban pour que an ka se k'an ka baaraw sɔrɔ bana nin bɛ k'a to fɛn dɔw bɛ yen an tɛ k'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ vraiment ka ala barikada min an mun sɔrɔ yan bi an bɛ dugawu kɛ minnu fana bɛ yan sani olu tun bɛ yan ɲina u tɛ yan an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u la u y'an ko min na ala ma nɔgɔya an bɛ taa jɛmin ala k'a bɛɛ nɔgɔya tɔndenw vraiment foli lase an ma ne ka tɔndenw militant RPM bɛ mali yɔrɔ o yɔrɔ maaw bɛɛ fo vraiment minɛ dɔ da jiginnen don a n'a bɔnna u tɛ kelen ye dɛ yɔrɔ o yɔrɔ RPM tɔnden bɛ yɔrɔ min na n ka foli bɛ bɛɛ ye vraiment k'a ɲini RPM tɔndenw fɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'an jija transition ni an ka transition ni dɛmɛ an k'an jija an ka transition ni an ka an cɛsiri pour que a kunjago ɲuman ala k'o di an ma donc RPM tɔnden ninnu an k'a yira la bi k'a fɔ anw y'a fɔ a daminɛ na an bɛ Asimi min gota an b'a dɛmɛ baara ni kunjago ɲuman la ni ala sɔnna ma hakilina ɲuman bɛ maa ma na i kana ni hakilina ɲuman ye pour que baara nin ka se ka ɲɛ an bolo cogo min na an t'a fɛ fiyewu tɔnden si ka hakilina dɔ ta min bɛna ni gɛlɛya ye ani transition mɔgɔw cɛ an t'a fɛ o ka kɛ dɛ an b'a laɲini na dɔn transition a kunjago ɲuman ala k'o d'an ma tɔnden minnu fana kɛrɛnkɛrɛnyara n'o ye jɔla maraw ye
ne kɔni tɛ se ka fɛn fɔ parce que aw ye ne kanu aw ye n bonya parce que ne y'aw dɔ de ye n bɛ dugawu lase aw ma vraiment a ye bonya min kɛ ala ka aw fana bonya ala ka sini kɛnɛ di tɔnden bɛɛ ma ala k'a ka fɔlen to baara min bɛ yen n'an bolo bɛna don a la ala k'a ɲaga di an bɛɛ ma tɔndenw a ye fara ɲɔgɔn kan tɔndenw a ye bɛn ne b'o ɲini Joyila tɔnden mɔgɔw bɛɛ fɛ a commune 23 na n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tɔndenya ko t'o la an bɛɛ banukadenw de an kan ka ɲɔgɔn minɛ an kan ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn sen minɛli dabila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka taa pour que an ka banuko ɲɛta an k'o baaraw kɛ ne bɛ banukaden bɛɛ ka bilala bi bɛɛ ka bilala sini ala ka seli kunjago ɲuman di an ma donc an bɛna lahiya minnu fa ala k'a don an ni fɛn caman cɛ ala k'a minɛ an ka jamana ma hali minnu bɛ yan bi n'anw an dɔ ye n'olu tɛ Mali kɔnɔ n'olu bɛ Mali kɔ ala ka minɛ bɛɛ ma a ka to bɛ nin kan salam Mamadu ni tun bɛ tali kɛ député Mamadu Jara Subala Joyilakaw ka député a bɛ CNT kɔnɔ bi a y'a fɔ cogo min na kuma kolobɔrɔ tɛ dɔrɔn jamana in basigi ni lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka n ka jamana bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi seli kɔni sini kɛ kɔnw ye ko fanga tun ye wulikajɛ dɔw kɛ saga sɔngɔ nɔgɔyali kama o kumatigi ye maa min ye Jakariya Watara don ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Min bɛna Bamakɔ bi an ye min jate minɛ bagan 11,000 ani 200 donc o de kan ka don Bamakɔ donc a daminɛna an bɛ yɔrɔ min na bi na an bɛ bagan 6 la ani damadɔ o bɛ Bamakɔ bi donc tɔw fana bɛ sira fɛ an ye corridor 7 labɛn mun b'a kɛ baganw bɛ se ka don Bamakɔ nɔgɔya la a corridor 7 labɛnna cogo di mun bɛ bɔ Mɔti yan fan fɛ mun bɛ bɔ Segu yan fan fɛ donc an ka directeur mun bɛ yen ani gouverneur ministre ye yamaruya dɔw bɛ ma ministre de la défense ministre de la sécurité ani ministre de l'administration k'a fɔra an yɛrɛ ka ministre kan n'o ministre de l'élevage Yobaba o fɛlɛw tigɛ ka pour que corridor 7 bɛɛ bɛ se ka sécuriser cogo min na parce que o sɔrɔla min fɛ an y'a ye an ka bagantigiw dɔw wulila o gɛlɛyaw sɔrɔ donc k'aw kɛra dɔrɔn ministre wulila ka fɛlɛw tigɛ pour que nin corridor 7 bɛɛ bɛ se ka sécuriser cogo e dan ye dɔrɔn ka labɛn kɛ e bɛ bɔ ni camion joli ye an mɔgɔ joli don an ka lasigidenw ani bagan sugutigiw donc o bɛ labɛnw kɛ dɔrɔn ka 2 jours à l'avance fo b'a kɛ a ka cun surasiw fana kan o ka se k'o labɛn n'a bɛ fɛ ka bɔ fo que labɛnw bɛɛ ka information bɛɛ ka sɔrɔ k'o ci gouverneur ma ale fana bɛ an ka directeur ma o bɛ fɛlɛw tigɛ ka surasiw labɛn k'o bila a ka bolo kan o k'a sɔrɔ mobili hakɛ min bɛ bɔ o dɔlen don bagan hakɛ min bɛ bɔ o dɔlen don a bɛna yɔrɔ min na o dɔlen don a bɛ wuli yɔrɔ min na fana o dɔlen don donc o fɛɛrɛw bɛɛ tigɛla donc o fɛn bɛɛ bɛ marché la pour que k'a sɛbɛntiya pour que Bamakɔ bɛ se ka lafiya baganko na n'ala sɔnna a bɛɛ k'i hakili sigi bagan bɛ nɔgɔya Bamakɔ inchallah ɲinɛ ta daminɛna ka ban an bɛna daminɛ 12 la ka taa 16 ka bɔ 16 ka taa 20 ka bɔ 20 ka taa 25 donc a tɛ tɛmɛ olu kan. ni tun bɛ tali kɛ Jakariya Watara la u y'a fɔ cogo min na seli yarabi ala ka baara ka se ka sagako ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi entreprise olu donni da la o kɛra jamukan kɛrɛnlen min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a sigira Sipiriti ale ni ORTM ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sen fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kunjɛlen kɔfɛ u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye o kumatigi ye maa min Ablaye Dawu ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. an ye émission dɔ kɛ sisan ko a bɛ Mali économie de kan bon a kun t'a mɛn anw bɛ secteur min n'o ye BTP ko o jɔyɔrɔ ye jumɛn Mali économie na donc an da donn'o la k'o fɔ bon an y'a problème fɔ problème minnu bɛ entreprise ka u kan ka organiser cogo min na entreprise fana pour que u ka se organiser u mago bɛ jamana ka dɛmɛ min na fana an da magar'o la k'olu fara fɔ donc mais Mali fana bi okumu dɔ de kɔnɔ n'o tɔgɔ ko IMOA bon texte de bɛ yen Mali kelen tɛ se ka a yɛrɛ fosi ka bɔ o la mais an y'a fɔ entreprise ye u faamuyara u lamɛnna mais fo ko texte de ka kalan tuguni pour que u ka laɲini dɔ bɛ yen ni min bɛ se ka ta o bɛ ta min tɛ se ka ta o fana kana se ka ta mais k'a f'u fana ye tuguni olu fana ka niveau la k'u organiser parce que an ɲɛ b'a la bi an y'a jateminɛ kɛ Mali entreprise i b'a sɔrɔ ni entreprise tigi ma min fɔ o tɛ kɛ bon entreprise ninnu bɛ dilan de san 100 ka tɛmɛ o kan bon Mali dun entreprise caman bɛ yen n'entreprise mɔgɔ min an y'a sɔrɔ ka entreprise dilan n'o tɛ dɔrɔn ko tiɲɛna bon o dun man ɲi donc a ka kɛ i ye entreprise créer i ye mɔgɔw ta mɔgɔ ni mun ka kan i k'o d'u ma et puis olu mɔgɔw n'u tora yen entreprise bi fana bɔ nɔgɔ mais a kɛ mɛ bi ni min donna entreprise la n'o ye dɔnni faamuya o ni patron ma bɛn o fana bɛ dimi entreprise wɛrɛ créer yɛrɛ donc entreprise cayara entreprise bɛ yen mais il n'y a pas de personnel qualifié il n'y a pas de performance donc o fana fɛn dɔ ye qui fait que donc ni entreprise minnu bɔra kɔfɛ ka na n'u ka expérience ye donc u bɛ baara to ɲɛna donc an fana f'u ye o fana ko lajɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ka baaraw ɲini pour que olu fana bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na ka expérience sɔrɔ baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na so jamana tɛ se ka entreprise créer k'a fɔ ko a t'u dɛmɛ o tɛ se ka kɛ o n'an ye entreprise dɛmɛ de b'a nafa sɔrɔ donc entreprise k'a faamuya an taara de ɲɔgɔn ye an kisi n'an falen ɲɔgɔn ye donc o fana k'a jateminɛ u jɔyɔrɔ u ka entreprise kɔnɔ ka organiser ka ɲɛ ko o jateminɛ fana. ni tun bɛ tali kɛ Ablaye Dawu la a y'a fɔ cogo min na maa kelen n'a fɔra ne ta don nka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ n sago ye o de bɛ kɛ sababu ye ni ka entreprise caman bɛ yen ka segin kɔ ta ni ka ɲɛ sun ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'o tɛ maa kelen tɛ se ko la dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ seli
sini dɔrɔn do kalalikɛyɔrɔ dɔw la dɔw b'a yira k'a fɔ k'ulu kɔni ko finiw kɔni k'u tilala nka o n'a tɛmɛ dɔw bɛ kasi yɔrɔ dɔw la Sebu Ture n'a ka maaw an ye ɲininkali k'olu la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Yusuf Mayiga ka bɔ Yirimajɔ Ideal Couture salon an ka kalaniya ɲina baara ka fisa ni salon ta ye client minnu nanu ka fini mɔgɔ si ma na mankan kan an kunna yan. Ne Hussein Ture ka bɔ Yirimajɔ Ideal Couture ɲina ta vraiment mɔgɔ ma ca kosɛbɛ o musako cayalen don an kɔni b'a ɲini fini foyi tɛ tɔgɔ yan. Ne tɔgɔ Sebu Ture ka bɔ Yirimajɔ Ideal Couture la alhamdulillah an bɛ se ka fɔ ɲinan seli ka fisa parce que a gɛlɛmayɔrɔ yɛrɛ min i ka se ka client ka finiw bɛɛ kala bɛɛ k'i ta sɔrɔ bon alhamdulillah i yɛrɛ ɲɛ b'a la kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don i yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la an ye dadigi kɛ finiw na fini min yɛrɛ tora an yɛrɛ ye ko min ma kalan ko saison ma don a la complet 4 de bɛ yen nɔ saison ma don min na k'a ta bi ka taa se selidon yɛrɛ ma alhamdulillah complet 4 an bɛ se ka dadigi k'a la a bɛ ban pewu n bɛ se k'a fɔ dɔ wɛrɛ m'o kɛ parce que an y'an ka fini minɛ cogo jate minɛ an fanga bɛ se min kɔrɔ an y'olu minɛ an tɛ se minnu kɔrɔ an y'olu lasegin an kɔni bɛ min fɔ n taari ɲɔgɔnw ye minnu mi k'a minɛ k'a sogolo a y'a jateminɛ a b'a dɔn fanga tɛ se fɛn fɛn kɔrɔ ka na minɛ a y'o jija an balimaw kana na kasi surtout an balimamusow u kana na kasi a tɛ se ka fɛn fɛn sɔrɔ n'u nana n'a ye hali n'u ye kuranɛ yɛrɛ jigin aw ka n'a minɛ parce que a dɔw bɛ yen nɔ o gɛlɛyaba de b'an kan an b'a fɔ k'an t'a sɔrɔ u bɛ delili ni fɛn sugu bɛɛ kɛ n'i y'a minɛ n'a ma sɔrɔ fɛnɛ a laban dangali ye donc n'i b'a dɔn k'i tɛ se ka kalan hinɛ foyi kana to i k'a minɛ surtout a ka laban dangani na vraiment o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ n taari ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Ni ŋa tali kɛ Ideal Couture la Sebu Ture n'a ka maaw o kɔfɛ tayiri dɔw b'u hakili di a ma bi seli in kɔnɔna na an ka tayiri dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Saka Kone ne ye tayiri de ka bɔ Mayamugu bon an b'a la tanu marché ka fisa ɲina mais mɔgɔw bɔra retard de la o de ye gɛlɛya ye an ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la i kan ka se ka min kalan bon ni mɔgɔw cayara ɲɔgɔn kan i tɛ se k'a bɛɛ kalan o de kɛra gɛlɛya n'o tɛ selibaara a ka fisa dɔɔni n'i ma mɔgɔw labila n'i y'a bɛɛ minɛ i tɛna se k'i ka sogo ɲimi hɛrɛ la o. Ne tɔgɔ ko Gawusu Koyita tayɛri bon ɲinɛ kɔni an ma gɛlɛya bɛrɛ sɔrɔ parce que mɔgɔ na retard la quoi. Ne tɔgɔ Mamadu Dunuya an bɛ tariya de kɛ ni waatinin na marché ka fisa ni salon ta ye dɔɔni bɛ ka sɔrɔ mais vraiment mɔgɔw wulila retard la dɔɔni temps bɛ cogoya min na bon an tɛ jigin mɔgɔ la wa mais n'u kun wulila dɔɔni o de kun ka fisa mais mɔgɔw wulila retard la dɔɔni sinon alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ baara daminɛ 9h tuma dɔw la an bɛ baara bila fɔ 4h30 bon repos kɔni man ca bilen parce que a tɔ tora panko kelen a ɲɛ wa client bɛ fan bɛɛ bon mɔgɔw kɔrɔtɔlen don. Ne Kadijatu Mayiga mais bɛɛ bɛ n wele Jatu Style ne ka atelier bɛ Ɲamana ATT bugu de la deux fois sanfɛ seli ɲɛkɔrɔla ninnu na mais courant bɛ tigɛ o gɛlɛyaba de b'an atelier tigiw kan parce que an kan ka baara mun kɛ a b'an permettre an tɛna na se k'o kɛ client tɛna na se ka satisfait donc c'est pas facile a bɛ kɔlɔlɔba de se an ka baara cogoya ma parce que an n'an ka client tɛna na bɛn mɔgɔ minnu ka finiw kan ka d'u ma wagati min na a tɛna na sɔrɔ a mankan ka ca dɔw b'a faamu dɔw t'a faamuya. Ni kun bɛ tali kɛ tayɛri dɔw la tayɛrilakaw ka kuma kɔfɛ client dɔw bɛ minnu ye kalali kɛ olu b'a yira k'a fɔ k'olu kɔni dusu tɛ ka suma an ka client dɔw lamɛn. Ne ka fini b'a tela depuis seli fitini tɛmɛna fo sisan ciseau ma don a la a dalen don man na ta tayɛrikɛ b'a ta k'a bila tabali sanfɛ ne bɔra a bila k'a lada ne ka fini ma tigɛ depuis seli fitini tɛmɛna fo sisan ne ka fini b'a tela complet fila fo sisan ne ye wari di. Ne n'an ka fini de nɔfɛ ne yɛrɛ a bɛ tile dama bɔ sa dɛ u yɛrɛ ne dɔgɔ ka n'a minɛ u la n'a ma ban n tɛ da la dɛ n l'a lajɛ fɔlɔ n'a banna n bɛ se ka dɔw la. Ne ka fini dɔ bɛ yen nɔ atelier la o mɛnna yen ne tilara ka taa ni n ka seli fini ye hali ciseau ma don la o ma tigɛ fini dɔ in bilalen don yen o ma kala n ka seli fini fɛnɛ bilalen don ma selima fini yɛrɛ sɔrɔ k'o don ka na n ka selima fini ma a ma tigɛ yɛrɛ kuma tɛ k'a kala tɛmɛnen na fo ka ne kasi zen yɛrɛ kɔni ne ka fini kɔni ne bɛ jɛn n ka fini kɔ siɲɛ kelen n bɛ taa ni n ka finiw ye joona atelier tigi ninnu ye kalabanciw de ye u bɛ finiw minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ka avances minɛ i bɛ wari d'u ma fini kala wari d'u ma u t'i ka fini kala u bɛ nkalon tigɛ don o don sini fini tɛ kala. Ni tun bɛ tali kɛ client dɔw la minnu ye finikalala dɔw y'a fɔ cogo min na bɛɛ n'i ta wa bɛɛ ni haminanko ala k'an bɛɛ nisɔndiya seli in ka tiimako ɲuman yira n na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Europe gun kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min kɔni sanji n'o ye sanji ba dɔ k'o nana Europe jamana kan nin waati na an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ min wele ko inondation n'o ye sanji ka don maaw fɛ ka tiɲɛni kɛ ko o baara kɔni kɛra Europe gun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Alimanikaw fɛ yen an b'a yira la k'a fɔ nin sanjiba in kɔni kɛra sababu ye ka se ka maa caman kɔni ko o bɔnna na i n'a fɔ maa 100 ani maa 80 ɲɔgɔn na fɛn min ye Belgiquekaw fɛ yen maa 27 ɲɔgɔn na olu kɔni kasaralaw ni la an bɛ min wele ko perte matérielle la n'o ye bololafɛnw tiɲɛnen ko o fana caman kɔni taara ni jiwo ni sababu la n'an bɔra ye an bɛ taa
États-Unis ale ni Canada olu kilebayan fan fɛ an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ye lahawta tasuma ye n'an b'a wele ko incendie ko ale kɔni bɛ senna nin waati na wa yirala k'a fɔ nin tasumaba in yɛrɛ kɔni ko a ye hectare ba caman kɔni ko a kɛra sababu k'o bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ kunnafoni k'o fɔ la jɛrɛbɛnnikɛla minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen waati cogoya ma n'an b'a wele ko météo olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye dɔgɔkun laban in nata in na k'o kɔni bɛ sɔn ka juguya n'a a bɛɛ lajɛlen ye ko sabu ko fɛn min ye funtɛni degré ko a kɔni a bɛ yɛlɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛna fɛ farafinna an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye kɛnɛyakaw fɛ yen fɛn min ye citerne dɔ ye camion citerne n'a ale yɛrɛ kɔni bɛ taji de ta ko a waati min na ale dɔ kɔni jɔlen don a bɛ ka taji kɔni ka o jigi a jigiyɔrɔ la ko fɛn min ye mobiliba dɔ kɔni ale nana kana don o la accident kɔni kɛra sababu ye ka se ka maa 13 ɲɔgɔn ka olu bɔnnen don ka maa 24 ka olu sɛbɛkɔrɔbana hali bi kɛnɛyakaw fɛ kɛnɛya lakanabaw olu ye wulikajɔ kɛ dɔ farancɛ tɛmɛnen k'o tɛgɛ da sifinnaka dɔ kan nin maa kɔfɛlen yɛrɛ ko denmisɛnninakaw k'a tɛ tɛmɛ san 20 san 25 kan ko ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko denmisɛnnin fitinin kɔni ko a bɛ olu kɔni minɛ kɔ olu bɔnnen na ko wa ko n'a y'u faga k'a b'u joliden min ko an bɛ don min na ko bi ko nin maakɔfɛlen in k'a kɔni bɛ lakanabaaw bolo ko fɛn min ye ɲininkali busanmuso olu kɔni bɛ ka gan a la diɲɛ dogo don n'an bɔra yen an karamɔgɔ an bɛ taa ayitikaw fɛ yen ayiti jamanakuntigi kɔrɔ min na ale yɛrɛ kɔni bɔnla na maa dɔw fɛ an b'a ladɔnna k'a fɔ ale furumuso n'o ye Martina Moise ko ale kɔni seginna ka na ayiti jamana ka kunnafoni kɔ fɔlɔ ko nin maakɔfɛlen in ko kisɛ kɔni tun y'a yɛrɛ sɔrɔ ko nka k'an bɛ don min na bi ko lafiya nana kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn min ye ayiti yɛrɛ jamanakuntigi kɔrɔ ye Jovelyn Moise ko ale ka jɛnajɛ baara ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen don ka jouer kalo tile 24 natɔ in na o de kama furumuso in kɔni ko ale kɔni seginna ayiti jamana kan walasa jɛnajɛ baaraw bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛna n'an bɔra yen an b'a ladɔnna k'a fɔ diɲɛ selikana tɔnba min n'an ma a wele ko OMS Organisation Mondiale de la Santé ko halisa olu bɛ labɛnw na walasa ka se ka maa kura dɔw n'o ye jɛkulu kura dɔ k'olu bila ka taa Chine jamana kan walasa ka taa sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ coronavirus bana ale sababu kɔni yɛrɛ fɛn min na n'a hakili b'a la janvier kalo tɛmɛnen na ko ni jɛkulu ninnu kun taara sɛgɛsɛgɛli dɔ la ko nka ko zenta kɔni ko sɛgɛsɛgɛli min bɛna kɛ k'a bɛ fɔ o ma ko enquête poussée sɛgɛsɛgɛli ba kɔni ko o kɔni bɛ zenta kɔni senkɔrɔ o y'a yira k'a fɔ sinikaw fɛ fɛn min ye fura dilayɔrɔ walima fura sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ n'an b'o wele ko laboratoire ko sɛgɛsɛgɛli kɔni ka a bɛna se nin bɛɛ lajɛlen ma k'u tɛ tɛmɛ fosi kan walasa coronavirus bana kɔni fɛn min kɛra ale sababu ye diɲɛ kɔnɔna la ka se ka tɛgɛ kɔni da o ko kan an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ ko kunnafoni na bi sɔgɔmada la o la kumaba dɔ tun ye nin ye Mohamed Samakɛ y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ko dugu dɔ ka ja dugu wɛrɛ kɛ ja n'o ye ala k'a bɛɛ lajɛlen bila basigi ni lafiya k'an bila o minɛ kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sini ye seli ye an bɛ yafa ɲini aw fɛ an yafalen b'aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw bɛɛ fo ni k'aw bɛɛ koɲuman dɔn ala ka seli in timɛ koɲuman yira n na seli dɔgɔ furancɛ kɔnɔna na an bɛna o kɛ k'an sɛgɛla fiɲɛ bɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ seli kɔnɔ ni seli sera e bɛ maa caman dɔn maa caman ye dɛ ala ye ɲinɛ yira n na cogo min na an ka dugawu kɛ ni ala sɔnna ma ala ka san caman yira n kelen na bala yɛrɛ la ten